tile 23 san 2026. Aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati k'an ka kunnafoniya ni k'a lajɛ an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la. A y'aw bisimila, kunnafoni waati sera. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma, ni o ye Abdoulaye Diop ye, ale bɔra ka sɛbɛnfura ni ka o bila. A y'a jira k'a fɔ ŋunuŋunukan minnu ni olu bɛ ka cari bɔlɔlɔkannaw olu kana na, min n'a bɛ ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye Algérie ka lasigiden ye, ko o kɔni bɛ ka segin ka na anw ka jamana o kɔnɔna la. A y'a jira ko ni kunnafoniya ninnu ye kunnafoniya kolon de minnu ni a bɛ ka cari bɔlɔlɔkanna o la, a dabɔra de ka se ka mɔgɔninfinw hakiliw k'u bɔ u cogoya olu la. A ye hakililajigin kɛ k'a fɔ ko kunnafoniya o kunnafoniya n'a bɛ di bɔlɔlɔkanna ale la, n'a kunnafoniya bɛ se ka tiɲɛtigiya, o bɛ bɔ ale ka yɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna, ni o ye a ka cakɛda ye. A ye kangarida kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ nin kunnafoniya kolon ninnu ka a cari ka se ka maaw ni ka u bɔ u hakili kan, u ka kunnafoniya kolon carilenw ni ka olu dabila, k'a sababuya kɛ a bɛ na ni hakili wɛrɛ ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu kɔni ma. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa, ni o ye état major général des armées, ale ye kunnafoniya ni ka o bila k'a jira k'a fɔ sanfɛ pankurun ale ka larawulili o senfɛ février kalo tile 20 ka na se a tile 21 ma san 2026, sanfɛ pankurun kɔni ale ye dankari karogɛlɛn diinɛ tigilama caman de kɔni na o senfɛ sa février kalo tile 20 san 2026, ni o bɛnna jumadon kɔni o ma. Sanfɛ pankurun k'a to a ka darawuli la Sunka Marakakaw olu fɛ yen nɔ, nin dugu kofɔlen kɔni ale filɛ nin Segu kɔni o mara la. U ka larawulili senfɛ, u taara bɔ banbaganciwale tigilama caman de kɔni kan, min ni u ye dankari la kɔni tun bɛ ka u dogo yiriju olu de kɔni kɔrɔla la. U n'u ka kɛlɛkɛminɛnw n'u ka bolimafɛn sen fila, u ye u bɛɛ lajɛlen filenkolon ci ka a dakolon ci. An ka finitigilakaw u tora u ka baara kɔni ale senfɛ, ni o ye larawulili ye. O don kelen in fɛnɛ kɔni na sa, u ye banbaganciwale tigilama caman de kɔni ni ka olu bɔnɛ u ni na ani u ka kɛlɛkɛminɛnw. Sibiridon février kalo tile 21 san 2026, tile yɛrɛ kɔni ale tɔ la, fɛn min ye Kidalikaw olu fɛ yen, ni o bɛ an ka jamana ale kɔrɔyan fanfɛla o la, sanfɛ pankurun a ye banbaganciwale tigilama dɔw ni ka olu bugunnatigɛ, a ye dankari olu fɛnɛ kɔni na yen nɔ. O samedi kelen in fɛnɛ kɔni na, banbaganciwale tigilama caman de fɛnɛ kɔni bɛ yen, u ye dankari olu ka buna hadamadenya o la. O kɛra dugu min na sa, o de ye Datara dugu kɔni o ye. Sanfɛ pankurun kɔni ma banbaganciwale tigilama to yen nɔ. O yɔrɔ kelen in fɛnɛ kɔni na sa, Jafarabɛkaw olu fɛnɛ kɔni fɛ yen, Jafarabɛ ale filɛ nin ye Mɔpti mara la, sanfɛ pankurun ye dankari karogɛlɛn diinɛ tigilama caman fɛnɛ ka buna hadamadenya la o yɔrɔ in fɛnɛ kɔni o la. Olu fɛnɛ kɔni tun kɛlen don ka u dogo yiriju o de fɛnɛ kɔni kɔrɔla la. Banbaganciwale tigilamaw ka susuli filanan, o kɛra sababu ye sa ka banbaganciwale tigilama caman u ka kɛlɛkɛminɛnw ka taga se u ka bolimafɛn sen naaniw ma, minnu suguya kɔni ye pick-up ye, ka olu fɛnɛ kɔni bɛɛ lajɛlen filenkolon ci ka a dakolon ci. Kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa, ni o état major général des armées, k'a bɛ hakililasigi ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ k'i hakili sigi, ka sababu kɛ banbaganciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ, u bɛ don u nɔfɛ ni ka garan da u la yen. Kabi san 2026 kɔni jɔra, fɛn min ye jagokɛlaw ye, olu bɛɛ lajɛlen kamana kɔni gannen don, ka sababuya kɛ Suguninkura kɔni ale jenina wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na. Suguninkura jeninen tɛmɛnen kɔfɛ sa, Yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ, février kalo tile 21 san 2026, olu fana kɔni solila ka wuli ni tasuma mɛnɛ de kɔni ye. U ka quincaillerie yɔrɔ min bɛ yen nɔ, u ka quincaillerie min bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko quincaillerie 2015, ni quincaillerie in kɔni bɛ minɛn caman ni ka o de kɔni feere. Quincaillerie in kɔni tasuma kɔni mɛnɛna ale la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka o jeni, foyi ma bɔ quincaillerie in ale kɔnɔna la. Sapeur pompier mɔgɔw olu nana ka na tɛmɛ don so in kɔni ma ni ka tasuma kɔni ka o faga, nka foyi ɲɛnama kɔni ma bɔ a kɔnɔna la. Fara ɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko an ka bɛn maaya la, ni ale ɲɛmaa kɔni ye Aliyu Usumani Hayidara ye, Suguninkura jenini min kɛra, a ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ a n'a ka cɛdenw ka taa u ɲɛ da jagokɛlaw olu bɛ lahalaya min kɔni o la, ka tila tuguni ni ka se ka dɛmɛ kɔni ka o don ma, u bɛ se ka u yɛrɛ ni lahinɛ ni o ye cogoya min na. Suguninkura yɛrɛ jenini kɛra février kalo tile 15 san 2026. Association an an ka bɛn maaya la hakilina tɛ fosi ye jamana kɔnɔdenw ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ. An ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye, ale kɔni bɛ kaso la ni wagati in na, o dogolen tɛ maa si la. A y'a to kaso la sunkalo kɔnɔna in kɔni na ni ka fɛn min ye sukaro bɔrɔ 100 ka o di alimamiw ma, u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ sunkalo in na. Comédien kamalen dɔ ni ale kɔni ka comédie kɔni ɲɛsinnen bɛ bɔlɔlɔkan na o de ma, a minɛna k'a don kaso la février kalo tile 18 san 2026, k'a sababuya kɛ a ye ja dɔw kɔni ni ka olu carin, ja min yɛrɛ kɔni na an ka taabolo kɔni yɛrɛ tɛ taa ni ɲɔgɔn ye hali dɔɔni. Ja in yɛrɛ la, i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin fitinin dɔ a bɛ minɛ, a b'o de minɛ ni ka don n'a ye sokɔnɔna kɔni o la. Ja in kɔni carilen bɔlɔlɔkan na ale la, a ye maa caman hakili ni ka o wasufa, maa caman yɛrɛ ye i yɛrɛ ɲininka yala kamalen in yɛrɛ kɔni a ka laɲini ye mun de ye bɔlɔlɔkan na o la. Maa caman y'a yira k'a fɔ sisan fɛn min ye maa yɛlɛlaw ye, u ka baara kɔni tɛ ka maaw layɛlɛ dɛ, u ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ kunnafoni kolon kɔni olu carinni ma min bɛ se ka maaw kɔni bɔ u hakili kɔni o kan. Nin kamalen in yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Mamadu Sanogo ye, bɛɛ b'a wele ko Mafa Yɛlɛbugu, o ye a baarakɛ tɔgɔ yɛrɛ kɔni o ye bɔlɔlɔkan na o la. I b'a ye k'a fɔ ko maa yirika caman de kɔni kelen don ka i bila a ka bɔlɔlɔkan na o kan, ka tila tuguni a ye san yirika caman ni ka o de kɛ bɔlɔlɔ in kan. An bɛ taa Direkaw olu fɛ yen nɔ. A bɛ tile 6 bɔ bi, Direkaw olu kɔni bɛ dibi la k'a sababuya kɛ tajiko kɔni o ye. O kɛra sababu ye ni ka u ka jiko fɛnɛ ka o gɛlɛya, ka tila k'u ka nɛgɛjuru ciw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka olu gɛlɛya sunkalo daminɛ in yɛrɛ kɔni o la. U ye weleweleda telima ni ka o lase jamana marabaaw ma ko k'a lajɛ ka se ka dɛmɛ don olu ma walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogoya min na. An bɛ taa Kolongokaw olu fɛ yen nɔ. U ka kalanso 9nan lakɔlidenw, u y'olu kɔni ka kalanso ni ka o yɛlɛma Masina dugu o kɔnɔna la, k'a sababuya kɛ Kolongo kalanso kɔni o datugulen don banbagaci wale tigilamaw ka bagabagali sira kɔni o ma. U ka u ye nin kunnafoniya in kɔni ni ka ale tiɲɛtigiya février kalo tile 19 Kolongo dugu ɲɛmaaw kɔni olu fɛ. A yɛrɛ k'a fɔ denmisɛn ba yirika caman de kɔni bɛ yen, olu bɛna se ka u ka kalanw kɔni ni ka olu kɛ, u ka se ka ɲinan san kɔni ni ka o kɛ a kɛko ɲuman kɔni o la. Nin hakilina in kɛra nisɔndiyaba ye denmansaw olu. Dabilenni misiri musow ni o ye secteur 3 ye, olu ni centre formation professionnelle Sayo Jalo maaw ye bolodi ɲɔgɔnmaya ni ka o kɛ ka dɛmɛ kɔni ni ka o don dɛsɛbagatɔw olu ma. Dɛmɛ ninnu dɔw bɛ tali kɛ malo bɔrɔ, sukaro bɔrɔ, ka taga se farini bɔrɔ o ma. Centre formation professionnelle Sayo Jalo, ale ɲɛmaa ye Yusufa Kulubali ye. Ale ka kuma la, an ka jɛ ni ka olu lamɛn. Yusufa Kulubali ni o ye centre formation professionnelle Sayo Jalo o ɲɛmaa ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ Yaya Ze ka kuma bara o la. An ka jɛ ni ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillah rabbil alamina. An bɛ foli kɛ Mali kunnafoni lajɛbaa bɛɛ lajɛlen na, ka Ala tanu k'a barikada. Bi an ka sigi, an ka bi sigi kɛra Dabilenni secteur 3 juma misiriba la. Dabilenni secteur 3 juma misiriba ka fara centre de formation professionnelle Sayo Jalo kan, olu ka bolodi ɲɔgɔn ma, u ye balo di kɛ bi ani fini di. An ka bi sigi kun kun y'o ye. Bon, an bɛ Ala fo k'a barikada. An ka jamana a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati laban ninnu na, a dogolen tɛ mɔgɔ si la. A bɛ san damadɔ bɔ, san o san an bɛ fini de kala, an b'a di dɛsɛbagatɔw ma, denmisɛnnin minnu n'a ka kan. Mais ɲinan, alhamdulillah, an y'a kanu ka baloko fara a kan. O la, an ni Dabilenni secteur 3 juma misiriba musow farala ɲɔgɔn kan ka se ka balo dɔw sɔrɔ k'o fara fini ninnu kan, ka se k'a di mɔgɔw ma. A ma kɛ foyi kama fo sunkalo hukumu kɔnɔna na, an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka sunkalo gɛlɛya ta ni ɲɔgɔn ye dɔɔni dɔɔni. Donc o la, a dɛmɛ n'a a musaka n'a wari bɛɛ lajɛlen bɔra anw yɛrɛ de kunna ka se ka a kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni fangaba tɛ olu fana na, i n'a fɔ fanga tɛ anw yɛrɛ la sa, mais an bɛ ɲɔgɔn dafa. Donc laɲini tɛ fosi ye n'o tɛ. D'accord. Donc weleweledakan min bɛ anw bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma dɔrɔn, baɲumankɛtɔnw ma, u k'a dɔn k'a fɔ ko an ka centre de formation professionnelle Sayo Jalo ani secteur 3 misiri, olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka dɛmɛ lase mɔgɔw ma. Donc baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen, n'u bɛ se ka dɛmɛ lase anw fana ma, walasa anw fana bɛ se ka dɛmɛ dɔ fana bɛ se ka fara an fana ka dɛmɛ kan k'a lase, a ka se ka caya ka tɛmɛ nin kan. An kɛlen don ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, parce que n'i y'an ka nin baara in lajɛ, a bɔra an yɛrɛ ka poche kɔnɔ wari la dɔɔni dɔɔni de don, a 50 50 na a 20 20. Ɔ ni an ye mɔgɔ sɔrɔ, partenaire sɔrɔ min bɛ se ka an dɛmɛ ka dɔ fara a kan, walasa an ka Dabilenni secteur musow kɔrɔba, mɔgɔ caman de bɛ bi minnu bɛ mago bɛ nin fɛn nin na, parce que an yɛrɛ ma se k'a di mɔgɔ caman ma. O nimisa de bɛ an na, mais o tɛ dɔwɛrɛ, fɔnko de don. Ɔ mais mɔgɔ i fanga bɛ dan yɔrɔ min na, i bɛ dan yen de nɔ. Ka bɛn ni ɲinɛ kɔni ye, an sera ka min sɔrɔ, o de ye nin ye ka jɔ ye. Wele kɔni bɛ bila bɛɛ lajɛlen ma, mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'o bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ma, dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye, inshallah. Bon, an bɛ dakuruɲɛ laban ni folikan laban bɛ, an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana in, Ala k'a basigi, Ala ka jamana kolo suma, parce que gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ, kɛlɛ min b'a kɔnɔ, an b'a ɲini Ala taala fɛ, Ala ka kɛlɛ in ban. An ka jamana ɲɛmɔgɔ, transition ɲɛmɔgɔ, an ka foli ani tanu ni barikada b'u ye, ka dugawu k'u ye, ka dugawu ɲini u fɛ. Donc o folikan laban ye ka folikan kɛ ka ɲɛsin an ka secteur 3 misiri alimami a n'a a dugutigi, o ni misiri commission président, ani an ka tɔnden minnu ni olu jɛra ka baara nin kɛ, n'o tɔn présidente ye Mani Jara ye, ka fara Mama Zuge kan ani madame Jire. Donc an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye, u n'u ka mɔgɔ tɔw, inshallah. Wasalamu alaikum. An ka dɔnkilidala min bɛ yen nɔ, ni ale ye Sumayila Kanute, ni bɛɛ b'ale dɔn Sumisi la, ale ye a ka so kurakura ni ka o kolomokari kɔni ka o kɛ. So kura min yɛrɛ kɔni ni a y'a jɔ Ɲamanakaw olu fɛ yen nɔ, Sumisi a ye a limanaw ni ka kunnafonidilaw ka olu wele ka taa a ka so kura in ale kolomokarili ka o kɛ. A n'a ka denbaya de kɔni bɛ so in ale kɔnɔna la. Sumisi, an y'a ye k'a fɔ waati la ale kɔni tun bɛ Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la, min ni ani Laginɛ jamana ɲɛmaa kɔni baaraw ni ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ka fɔ la, jeni jatigiya de kɔni bɛ ani Laginɛ jamana ɲɛmaa olu ni ɲɔgɔn cɛ, walasa ka se ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ. Fɛn min ye an ka kunnafoni ɲininaw ye, olu tun bɛ Sumayila ale ka so kura in kolomokarili o la. Madina Diko, ale ni Yaya Ze, olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la. U ye fɛn min sɔrɔ ka yira an na, an ni an ka jɛ ni ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko est-ce que dignité ni hɔrɔnya de bɛ se ka so jɔ ka di mɔgɔ ma? Non, dignité ni hɔrɔnya a tɛ so jɔ ka di mɔgɔ ma. Mais adamaden ni danbe fana tiɲɛna so nɔfɛ, don min n'i tɛ, a bɛ fɔ mɔgɔ molobali ka so filɛ bani. Oui, je peux faire tout. Ne tun bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ. N bɛ don buzz kɔnɔna la nafolo nɔfɛ, n bɛ don buzz kɔnɔna la tɔgɔ nɔfɛ, n bɛ don buzz kɔnɔna la musique nɔfɛ. Walahi, ne ba, o ka sɔrɔ i ma da i yɛrɛ la dɛ. Ne dalen bɛ ne yɛrɛ la, parce que ne wolola ni dɔnkili. Ne b'a dɔn ne bɛ se dɔnkili da la. Ne b'a dɔn fana k'a fɔ juguya mɛnna cogo o cogo, a bɛ laban tiɲɛ de ma. I bɛ se ka ne la retardé, mais i tɛ se ka ne dakan bali. Non, a mɔgɔ ma wolo fɔlɔ yɛrɛ. Adamaden, mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si dakan bali. Ala yɛrɛ dɔrɔn bɛ se ka bali. Ala ye dakan o dakan don i bɔgɔ la ko ne de ye karisa Madina da, k'i bɛ kɛ ten, i tɛ sa, i b'a sɔrɔ. Je m'en fous ka dɔ dénigrer ou bien ka dɔ lagosi ko n ka tɔgɔ sɔrɔ. Ayi, n bɛ segin kuma in kan. Ni ne ka nafolo sababu bɛ buzz de la ko walasa ne bɛ nafolo sɔrɔ, Ala kana nafolo nɔgɔya n ye, Ala kana tɔgɔ di yan. Ni n bɛ nafolo de sɔrɔ, nafolo in ka kɛnɛya n kelen ma, ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, n'u ka sɔrɔta t'a la, Ala kana nɔgɔya n ye. N balima tɛ se ka wari min dun n kun, n baarakɛɲɔgɔn tɛ se ka wari min dun, Ala kana nafolo di yan. Walahi, n y'o nafolo, n y'o haramuya. N t'o nafolo fɛ, awa n t'o tɔgɔ fana fɛ. Musique danna molobaliya kama, n bɛ bɔ musique kɔnɔ. Jarabi dɔnkili yɛrɛ, anw de fɔlɔ la yan. An de, awa sini, hali sini ne bɛ jarabi dɔnkili da. A dabaga tɛ yen min tɛ maliya dɔnkilidala tɛ Mali bɛɛ. A kun fa kun, a tɛ yen. Cɛ kunda, muso kunda, a tɛ yen. N t'ale y'a fɔ ka n kama jigin. A voix bɛ n kun, a sara bɛ n na, a dawula bɛ n na, a fɛn bɛɛ bɛ n na. Mais n b'a da tiɲɛ de kan, parce que ne bɛ jarabi dɔnkili minnu da, conseil de b'a kɔnɔ. I bɛ jarabi, mais i b'a kɛ ni hakili ye. I bɛ jarabi kɔnɔ, a bɛ kɛ ni bonya ye. N bɛ dɔnkili min fana da, den ni fa bɛ sigi k'a lamɛn, den ni ba b'a lamɛn, di kɔrɔ b'a lamɛn. Ne bolo, o de ye musique ye. Ne bolo, avenir b'o de la. Donc ne b'o sira de kan. O de kama, maliyɛnw ka bɔ nkalon kɔ, an ka tugu tiɲɛ kɔ. Bon, an kɔni, an kɔntannen de don, an sewalen don, an ɲagalen don, parce que bi ye donba de anw bolo, bi ye donba de anw bolo. An bɛɛ kun sigilen bɛ ka nin don n'a ɲɔgɔnnaw kɔnɔ. Bon, ni Sumayila ye nin kɛ, a tɛ bali anw na, parce que an tun sigilen bɛ n'a ye. Sumayila yɛrɛ ye mɔgɔ min ye, a diinɛ ka ɲi, a ŋaniya ka ɲi. Bon, Ala t'a to kɔ, hali n'a danna o ma, Ala t'a to kɔ quoi. Ka Ala waleɲuman dɔn n'a ka fonisireya ye. Bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ, an bɛ ɲɔgɔn musalaka. Sinon hali ni mɔgɔ min kɛra asidi ye, Sumayila Kanute ka nin sodayɛlɛ in kan ka k'i ma lafiya ni hɛrɛ ye. Donc an bɛ dugawu de k'a ye, Ala k'a ka sodayɛlɛ k'a ma hɛrɛ ye, Ala k'a k'a ma kunkɔrɔta ye, Ala k'a kɛ a ma lafiya ye. Bon, c'est mal le connaître. Wallahi, i t'a dɔn. Sinon hali ni n'a sigira 5 secondes, i bɛ mun fɔ, i t'o fɔ tuguni, parce que ne, i b'a dɔn, mɔgɔ n'i ɲɛna, fo dɔ de ka fɔ i ma quoi. O de b'a, o de bɛ barika don mɔgɔ la. Fɛn tɛ fɔ mɔgɔ ma, nafa de t'i la. Tu es d'accord avec moi? Fo dɔ de ka fɔ. Bon, mɔgɔ minnu b'o fɔ, o b'a diya de quoi, o ye courage de ye. Mais minnu b'a ale a kɛrɛfɛ n'a ni minnu bɛ ka jɛ ɲumanw kɛ, olu de b'a nafa sɔrɔ, parce que i ni mɔgɔ ɲuman ka jɛ aw ka vie ɲɔgɔn fɛ, o ye o nafa bɛ se aw bɛɛ de ma. An tɛ ɲɔgɔn sogo dun diɲɛ kɔnɔ, an bɛ ɲɔgɔn tɔnɔ de dun. Si moi je peux pas t'apporter quelque chose dans la vie la, nafa tɛ ne ka ɲɔgɔn dɔn na, et ainsi de suite. Il faut k'an k'o de faamu diɲɛ kɔnɔ quoi. An tɛ ɲɔgɔn sogo dun, faut que an ka nafa dɔ de ɲɛ ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ. Hali fa ni ba ni denw, aw bɛ nafa dɔ de ɲɛ ɲɔgɔn ye dans la société. Donc maintenant, n t'i fɛ kuma ka ca, Mais n b'i fɛ, kuma t'o la. An kɔntannen don, an kɔntannen don, dan yɛrɛ t'a kɔntan na, parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ko i balima ye so jɔ, donc dɔw b'u ka bɔ kɛ fo ka saya kɛ, u ma se ka so jɔ. Donc ni mɔgɔ min ta sera k'a jɔ, o fana ye hɛrɛ de ye. Vraiment, kɔntan dan kɔ, kuma tɛ ne da yɛrɛ quoi, walayi. Sumaila alayaso holko mbiɗen Sumaila alayaso Sumaila ko Mamadou Doumbouya alayaso Sumaila ko Mamadi Doumbouya alayaso albuturu barika buduru sira abada sira iyo yela yo yawiyo yela hayela yele. Merci beaucoup. Farafinna jamana ɲɛmaw dɔ bɛ ka fara u ka juru tataw kan ka taga a fɛ. FMI ale ye sɛbɛn fura bɔ k'a jira k'a fɔ ko farafinna juru tata o kɔni bɛ ka caya ka taga a fɛ, dolari sira kɔni o fɛ. Egypte ale ye farafinna jamana ye min ni ale kana juru kɔni o ka ca ni jamana bɛɛ ta ye. O mana bɔ yen sa, Côte d'Ivoire bɛ da o kan. An b'a yira u la k'a fɔ février kalo tile 20 san 2026, Egypte ka juru bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan dolari wari la, a bɛ t'i jɔ miliyari 5 ni murumuru 89 o la. O kɔfɛ, Côte d'Ivoire bɛ tugu ale la. Côte d'Ivoire ka juru o bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 3 ni murumuru 63 la. Kenya bɛ da o kan, ka Ghana da o kan, ka tila tuguni ka Angola fɛnɛ ni ka o da o kan. Jamana tɔw olu bɛ kɔfɛ. Nin bɛɛ lajɛlen na, a yira k'a fɔ anw ka jamana kɔni juru tɛ ale la, k'a sababuya kɛ an ka jamana marabaaw, juru minnu tun bɛ an ka jamana la, olu kɔni ye o bɛɛ lajɛlen ni ka o sara. N'i ko ko jamana kɔni k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o ta, o tɛ kɛ k'a to ko juru kɔni fɛnɛ bɛ i kana. An bɛ taa Cadikaw olu fɛ yen nɔ. U ka finitigilaka naani o de kɔni fagara fɛn min ye février kalo tile 17 su ka dugu jɛ a tile 18 na. A kɛra u ka dugu min na sa, o de ye Bɔrgu ye. Bɔrgu filɛ u ka jamana o kɔrɔnya fanfɛla o la. Nin fagali yɛrɛ kɔni sababu kɛra fɛn min ye, u ka finitigilakaw kɔni siratigɛla dɔw de kɔni karila ɲɔgɔn na. O de kɛra sababu ye ka se ka nin fagali kɔni ka o kɛ. Dugu marabolo ɲɛmaa, u ye ale kɔni wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ kɔni o la, k'a sababuya kɛ ko a ma a jɔ a jɔyɔrɔ la. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw, ni kunnafoni damadɔ de tun b'an bolokɔrɔ bi tɛnɛn don in na, ni k'a da kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Hakili la, aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la. Tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye. Tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama sojɔko la, ka so ni terrain ni ka o di aw ma, aw k'a sara dɔɔni dɔɔni. Tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye nin wagati na. Logement sociaux programme o de bɛ sen na. Logement sociaux min n'a bɛ ka kɛ Banankɔrɔ ni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu, i dan i ka kɛ sarata baara la. Dossier dɔw bɛ yen, olu bɛ ɲini i fɛ, i b'o dossier ladon. N'i ka dossier tɛmɛna, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu kalo 4 k'a tile d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni, san 5, san 10, ka taa se san 15 ma. Aw bɛ mun de kɔnɔ n'aw taa aw wakilu kɛ Tunga Lafiya ye, aw ka se ka lafiya sojɔ ko ale la? Nin waati na, sunkalo kɔni ale bɛ tile 6 la halisa. Ala k'a timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma, alisilamɛ diinɛ tigilamaw ka taa se kerecɛn diinɛ tigilamaw ma, k'a sababuya kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ka sunkalo ale bɛnna waati kelen ma. Aw k'an bɛn sini, inshallah, kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.